Malikono ani maliko ka fo ka wali mando ka sangane au ka nyamadali sangane wati bo Sherifa TV Jakan Sofe Ahmed Dali Masafo ka wali mando ko kura ka sangane bi dugu manjele ye ka soro on me kenya buluka kunu do dara olu mawuli bi dugu najera on nyana ka soro bashite on na obi Dali Masafo kumbo ka wali mando Dali Masafo le ko fe ame an fana ba fo olu munu yanga jena bo sababu wi ko fo ko wali mando ka fola ka shijane kenya do mamunu ta fatura alaka bada dal noya oye olu folo ko fe ka kanunya chamani musoma demzeni mabakoro kabla jinefo malikono ani malikoka dala kuyati Samaira kuni sunugo kala sababu ka mami fafa ni bayi haruna kibi do fala ule ka joa ani na malamoka eche Samaira ntera sira kun bashiti bashifuite na yara bashiti jema ka ken bashiti alaka na basiki amina ya rabbi amanka nubakaufu na lame bajekulu malikono malikoka nana fenfen sigiro ndo jabaran su mali Sherifa TV ko ron sanga en konna ama fo ngu bismillah ngu jamuka mali so koma dunu dabo toy jamuka inde dabo ululi kama ka seku kuna funia ka sondi afana duma kuna funi kofe ku bismillah lala kuyati ya foto muna odo kamba chamani musoma maliko na maliko ka akaja akadamna buno ko faka se mali dogodo ni okono jamuka yiba sura amma chama matara famille jabaran su ma dafe wala sa kasika musonya ni ko sura akono na manya ka fo abu chola jamuka karafadi lala kuyati nya seribo aywa Samaira la kula andunka oye ande me baje kuluye au niveau soleil mo oye greni ala tizara amta tizara kun follow me soro ka signala la son Gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Diela mon père nika ne ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ko na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko ta tezara te ka tedi abi sabi sababo ni te wore be ni ya gla kura ka sagi kana na ka ken ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli ko appelé mo wa je ma on de ti te ka te la higa so za bole be fele fe ngade Jama jara kadua ke tezara ye makele ngadanga mena mudji e Allah farafideno jara kadua ke tezara ye makele ngadanga mena mudunchi ye Allah tezara segesi babi Samaira ni eche kosabe mbuwara nsoma unyana soma koto olani ya tagalaye ba ye kafo medili kafo yi ni ko ni klodona ni do ni manga na be ndala kuyate adola na mboto te andontodo ni mafli ni ye onsito ye jemkan kono sika fuito la Samaira ni jemkan ni anu ndonto ni mamunu ye jabala ni mera sisa mafli uga jemkan mali so koma donuno ni andunkan ye so koma rena takonna ay watizara kumfolo kofe hakila anga clip du jour follow be no anga sikun dongo tigla mawka no blawi o siratige fe mamba mbulu ko bi follow e zigiri lagari o same fuli hakila mu hukum konna o kuma teteme ma dama me watimina e je dongodo e memi fuyi e bewlu kuma tega so mada fe o de sa bega buli ga bribri bega buli ga buli e sama bina ka wuro kari mine me ya bina ka wuro kari be fanga mi bi ki wuro kari ma wuli kuma odi ka dugu je kuma ko madama ula same anten temeno isa na la sona zibiri lagare same amunye mara ka soro ka singala kuna funi balanda ni che Sila me jama usame Sila me jama usame Sila me jama Fatigi yalla musutigi yalla chedigi yalla dendigi yalla nafolotigi yalla
musola chete muso munu fe ala ku saudiya na chela dende mogo munu fe ala ku son sabona dena warite mogo munu fe ala ka son na folo chamana sila me jama usame sabe iseli basela alini wariti fe ni kene ya be ikani sondia iga ya fanyini sigi nyogon lufe kaya fanyini furu nyogon lufe kaya fanyini baliman lufe iga ya fanyini ibara nyogon lufe Lala kuyati Samaira sanu ko nga yafanyoma ko seli basira ko seli ko uyu dumbai uyu Samaira ko ulako alaka hinanga tabaula ko alaka nyina mahina kanyirai amina ya rabbi lagare mofo ayu fo Samaira ko nga yafanyoma anga yafanyoma maseli ya faduyi o seli kofe akilla fana uya fakili nganga tu ani nyogonche basa ni minte yafa akilla bente sabati uni dusukuna aw alaka nke yafa jo amina ya rabbi ulaka jara do ke nywanyi lala kuyati chama bedal masabulu ate fengalawo lala kuyata ko chamaira amina ya rabbi kan nyom bela jina amina ya rabbi kene ya hukumu kono gerese nyuma lala kuyate o kasoro hakilizi oname dusukuna madama ya soro mali jamana abasigilendo kosebe amina ya rabbi wi chere do okulumai ala kuke mimi vi medele ka funi ya meki kada kinyo na dongela bate ndoro vlaude obedulade koche aiwa Samaira ko fe na buranga clip du jour folola anga bi kuna funi balamba daele rubrique info dala kuyati iya fo chogumna odo bamano ka kumate ko ni mami dondo bena facien cladoma adola o ka fara facien ka ko nyonte fajiri gafi dala kuyati antantika karkado anantake karkado bebe ame e sorta Samaira na e sorta kunu hakilla de fu kimeni baraw nungu na mali fambe fe ne chende o hakilla abaro kera basigi ani hakili sigi konnana o ure jatimneli kera anga manye maufe lala kuyati iya fo chumina medele kan yoni mfuyeya ako katama konto sena bulufifa ojo mandi watama na maba kumana lala kuyati olaba ode minai okumu komina ni ya tagalagela lala kuyati ni metalike classe kontona kalandona lala kuyati okasa laba nywanda na kadiye defutewa abara o anundo na faso malikono lala kuyati mari jamana fanta anane bela jenefe kumu ako lala kuyati fasiri seba ni obetalike sidi igira ko wagela ale ko ne ayira ka fo bamagoya lala kuyati mari jamana ministre min kabara beta kanyeshi kalanko ko nye bolima bamako ba mambolo ya fanfe Dr Amadou Sisa wane kafara ajebe oka lala kuyati ulutara abara nundo groupe scolaire Mamadou Konate konode ako mimbe yaf mabala carte du fleuve okofo ako lala kuyati ni ya tagalage mimbe talike ya foto man kasana ni yaf mabala bala bala chogoyi lala kuyati classique kolondona kalando ka san la bambara no obe defu kofo lala kuyati abara nunduna ako nyina kalande mun ngoni beni ochoa sewe mi lala kuyati wala sa okasiga defu nyanda mbara oke ako abta jo 333444 candidats bamanga na ufo chogodire akachade comme bamanga mono do mano konde 333 ujuli 300 ote keme sabayo école de base babi sabani saba ani ba keme saba ba keme saba
ani bisaba wa ayiwa Lala Kuyate ani kemedani ni binani nani Lala Kuyate olu tɔgɔ de sɛbɛla walasa ɲina u ka se ka yafuma bala defu baaraw kɛ a ko Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ u kilan cogo walasa u ka se ka defu baara in kɛ ni o ye centre ye a ko centre 2227 ani kelen bɔɲɔgɔn ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate ani santɔw ta e b'a ye k'a fɔ ɲinataw ka ca ni salontaw ye bawo Lala Kuyate kalanden 900 ani 2 bɔɲɔgɔn ko e b'a ye k'a fɔ olu yera ɲinataw ka Lala Kuyate a ko hukumu kɔnɔna i y'a ta ka lajɛ e b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn dan in baaraw a n'a kɛ yafuma baara matière minnu kɔnɔ Lala Kuyate o bɛ tali kɛ rédaction histoire ni géographie Lala Kuyate dictée question bɛ o la mathématique ni physique chimie anglais éducation civique et morale SM éducation islamique ani biologie Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ min bɛ tali kɛ docteur Amadou Sise Wane la ni o ye kalanko minisiri ye n y'a fɔ ye cogo min na Mamadou Konate o Cuala kalansoba kɔnɔ a deuxième cycle 1 Lala Kuyate ye a ye baaraw nun don a da fɛ i b'a ye k'a fɔ Burema Kansa ye ale tun bɛ yen Mali jamana sanfɛ kalanso minisiri don fo ka se kunnafoniko minisiri Lala Kuyate o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani Mali jamana a Mali kura baaraw yakubali Yaya Gologo o minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ kan a ko nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛ ni sanga 30 ye min f'u ye Amadou Sise Wane a n'a jɛw Lala Kuyate o ye Mali jamana jɔnjɔn ni k'a da Lala Kuyate min f'u ye ni ka sɔrɔ ka laban Lala Kuyate ka taa ladilikaw caman ta k'a di kalandenw ani kalankaramɔgɔw ma nɛgɛ ɲɛ 8 tana gosilen Lala Kuyate mama fɔ ko an na kun ye mun ye bawo min f'u ye enveloppe kun dalen o daw farala Lala Kuyate a kɛra i yafuma bala n y'a f'u ye cogo min na rédaction o de tun bɛ sen na koyi a ko Lala Kuyate kalanden bɛɛ lajɛlen kun y'a ka rédaction studio sɔrɔ a ko centre Mamadou Konate yɛrɛ kɔnɔ deuxième cycle 1 Lala Kuyate min f'u ye kalanden 160 ani 6 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen minnu cɛla npogotigi 18 ka se kamalen 40 ani 6 ma olu ye sɛliw ye a ko Lala Kuyate kalanden ninnu o tila misali 6 o ni ɲɔgɔn cɛ a ko kalankaramɔgɔ 10 ani 2 bɔɲɔgɔnko olu de ta bɛ ka bila o kun Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ a ko ni Dravela fana ni yen fana i b'a ye k'a fɔ Dravela D a ko Lala Kuyate kalanden 200 ani 50 bɔɲɔgɔnko a ko olu de ka ɲɔgɔn dan baaraw bɛ sen na ye a ko n'an bɛra ye Torokɔrɔbugukaw fana fɛ i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate minisiriw fana u taara o sen jɔ ye kalanden 290 ani 9 bɔɲɔgɔnko olu fana tun bɛ ɲɔgɔn dan na ye dakuruɲɛ kɛ Lala Kuyate n'a ka di ye Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ defu baaraw min donna kunu wa a ye mɛn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunu a don fɔlɔ la Lala Kuyate ko a baaraw kɛra hakilisigi ani jigisigi kɔnɔ nka minisiri ninnu kɔni u ma kuma fila fɔ kalandenw ye dɛ u ko u bɛɛ lajɛlen ka jigi da u yɛrɛ kan Lala Kuyate kura tɛna ye fɔ o ye u bɛna ɲininka fɛn na fɛn min kɛra o fɛ kalo 9 kɔnɔ Lala Kuyate ko wa bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye wa Lala Kuyate ka baara kɛ bonya ani karama kɔnɔ ko ni Ala sɔnna ma jaabi ɲuman olu bɛ sɔrɔ Sidi Y Wage ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ Samara hakili la to histoire kɔnɔ an ka to kuma lakana ko kan an ka kuma kan Lala Kuyate n'an tora histoire kɔnɔ hali bi lakana ko bunakun kan ne deli k'a fɔ ye n'i ye nɛgɛ ta ne k'a bila Lala Kuyate kan wɛrɛ tɛ fɔ a fɛ ni kangalaw tɛ a ko kuma kɔnɔna na wolomasiri tabaw Lala Kuyate ni waati laban in na o kɔni u ye dɔ fara lamagalamaw kan Lala Kuyate wuli ka jɔ olu nɔ bɔra a ko u bɛ tali kɛ forêt faya Sofara ani ɲɔnɔ Lala Kuyate ka sanga ni u ka baaraw ye min laɲini ye ka se ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw taga na k'o kisi Lala Kuyate Mali jamana cɛfini tabaw wolomasiri tabaw e b'a ye k'a fɔ nin waati laban in na o kɔni kɛ mɛn ka tasuma suru Lala Kuyate jarawulilakulu olu caman kan a ko ka bɛn ni kulu juin kalo tile gale sanba 2026 ye Lala Kuyate e b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Lala Kuyate o ye bɔnna banfila ta ne ka cogo maa caman kun na jatigɛwɛ kɛba maaw la a ko Lala Kuyate baaraw daminɛ na yafuma b'a la ka bɛn ni juin kalo tɛ di mɛkalo tile 30 Lala Kuyate forêt faya kɔnɔ e b'a ye k'a fɔ ye an ka cɛfini tabaw u ye susulu 3 kɛ ka to ɲɔgɔn na koyi a ko susulu kun fɔlɔ ani filanan Lala Kuyate o kɛra kasera Lala Kuyate a kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ o baaraw kɛra sababu ka se ka jarawulilakulu maa 20 ani bɔɲɔgɔnko k'olu da joli la Lala Kuyate ni ka labatugu ka yafuma bala filanan o kɛra sababu ka maa 30 ani bɔɲɔgɔnko k'o da joli la Lala Kuyate ka fara o bɛɛ lajɛlen kan e b'a ye k'a fɔ sabanan o kɛra zantigila masurunyana Lala Kuyate o fana kɛra sababu ka se ka jarawulilakulu maa 10 ani 5 bɔɲɔgɔnko k'olu da joli la a ko Lala Kuyate hali bi ka sanga ni wolomasiri taba o ye ɲɛmaaw ka lanseli ye o y'a yira k'a fɔ karidu mɛkalo tile 31 Lala Kuyate a kɛtɔ tɛ e b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate motukaw fɛ o ye susulu
olu ke koyi susu nunu akera sababu ula kulu fanta ani banta don kono ka siga jara ula kulu ma biworo ani juru bonyonko bela ku yete kulu ne jiya fara nyonya ako akera ya fuma ba sofara umma shuriana ako bela ku yete otimene ko fe ba ye kafo obulu kono fon chama ako olu chena ka fara obula jeneka bela ku yete ameta ija fuma bala nyono mara bulu kono ka sanani abi ne kalo club bisaba temene ba ye kafo lu masire tabo ka sanani okala malama wadoyi dugu donu obeti sana ko fo kilometri ta amene bonyonko abe nyono dafe bela ku yete sugu mara bulu kono yemfana lu masire tabo uye ganke ka sanani jara ula kulu ma chama dajile yi ani oka kelke miru chama solo kai kabo obulu ni kala bane ka chama che Sulemani Siribi bela ku yete ale da ya fasire anya salo kabo esor kono ka sanani oka bibari samara tun menga ni do kal sala ka basiri sabati ajamana konna ila am ene pamanta na nyota ka sangani tajiko na funu ye ayira ka foku kunu taji keme ulumvla ani biduru ni woro 756 liter ulu dona ba mako faba konna na ya bela ku yete ala dangoke amina ya rabbi non de mi vui amun segembe donne inyere bela mai yaro ni arami ngesane ngase mu babu akachare amano kone wo bela ma fenso la kabla nge ni bisiga laula na dosoro na kuma ya sura madamino ka damne bawani jangne bugula fo murwa bugula lela ku yete ni yedro mi enjoy yaro ni mauto ni yere ben dogo ngari na lela ku yete o bela ma fenso na segini o ba soro baraw damne la ala kake no jala ko dona soro ka mu wa afo ma fana ku ka no donde yaro on yonda ma no donde na ndara ko ka to ma donde ka ba wa ko so ma dumo chenga ana pale do ni ka muto ne chegwe bela ku yete ya foto ko mina ka beni kumi ni ubetale ke je karo kle gare samba fene mu woni woro la lela ku yete mi metale ke tajidur mobili ke me wolo vla biduro anu woro bonyonko lela ku yete jamane nyema o ka wo ka jo kere swabu ko lu sa lo ka do bongo fa ba kono aku lela ku yete akera ka beni kumi so madan fawnyi lela ku yete ni gara nu sonja ani farfuri fasiri ke ba ni ya tara ge shaka trawre do aku nyonte no kuma ke lela ku yete ko fulwani laba akuna to adogo sara labe aku lela ku yete ni ya tara lage aku anga chefni tabau ul masire tabau okonyi mobi nundo dodo lela ku yete kabo oborola faka dunu oye bamako faba okono lela ku yete faka se osero la aku lela ku yete okeminge lela ku yete doko ni farala nusunja ani munyamunyaka kunyo nte do franje o masira ne ke wala munu lela ku yete okumala ka ke yaf mabala kamana ganye obo ukume mawjoli ni taji fere wala la lela ku yete ko fle finye da lela ku yete akomobi tikido ola akomuto tikido ola akodo franje o baro kono lela ku yete ibaye ka fo taji asole akuma no ya dwani de akobo ukume mawjoli ni kuma ni kuma o mi kun kenne sababu mamunu ngoni ne adana ni soro lela ku yete oluka afiriri ni ka atesa o sonda aka akobo ni ya taralage lela ku yete ni ukle fle nkonana taji kele ni ka fo agere bingi ga do asorela ako maklengene munu mbala ka so oluko ni ya fere songona lela ku yete adole bere nyininga ako baw ko ni eche doyi ni ko ni masala ke fashe ke ba ira ka fo otigi ubitil mande buri ko le isansi sa keme woro lela ku yete akere ko fe ka se keme woro ka bo yirma jo kana aredala ka kala fo ko be se ka ta yirma jo lela ku yete ko ale ka isansi bananai isansi keme woro la atete muga lela ku yete fashe ke ba ale bi ayendo fatugu ke ay ayira ka fo o hukumu ko na taji fere woro chama kun ke me ka dawo shwa lela ku yete okuntala ka fere ke akonga lela ku yete na manya ka fo kunu taji mobulu o chama kun dona bango kono ako jamana nyema onaka di mi metalike duani chedona ka fara DGCC chedouka ani babu shira ka lela ku yete ono moni fe o mako ni sigijende o koni o yulika jo nati faba fanchama fe siterno o bala ko ludo dodo atani o isa su kono la kasika tata ju yela ma o kono jango fere kasika nundo jamana kono don kasika taju so nongala akolela ku yete o baro kera o fe shu kuntala bela jene kono jango bi taju fereli akasika nundo akono amedu na fa bidara ku yete mabesika fo haklisi ani jigisi onana ko bawlela ku yete na manya ka fo semetro ma o debe save yide tikija ida yi ka fo dara ku yete taji mobile munu fleka do bongo kono na manya ka fo andane me aka ka fo ko ada anfe ya ko yi jigisi ye
Chara Traoré ale de ya fasiri salo ka bo indépendant kono kosebe awo samera ka to indépendant ngona libi amta diboli dan sira iba ka fo sikana mafla keren keren yala pangurun ko do kunga ko tege kera udra ko diye awo lela ko yati iya foto mun fa minti tayi ni yota ubla ni gele ka fo ni ka fitata ni ka fitata no ma bedo ma furuba jeme ko lela ko yati oblali obe wajibia ba fo retna yo ola ku ko fanta ane bantan ko ni kile na ofonu ko don ena osigi otiluma lela yati okumu ko na iba ye ka fo mafla sira mafla lela ko yati ba plus la ka diboli kono lela ko yati oluka uleka jo abuena ko sebe ningira sababu ne ka tiga da mafla luka ngami lela ko yati iba ye ka fo na manya ka fo siga kun kana ula ako lela ko yati ni ya tagalage bilikamboli uteta yoro jaw ako okumu ko na ba ni ya tagalage ba plus la ka ka sira no okalla mala magoyi ni la ni ba ye ka siga de makono don tana ko kishi lela ko yati iba ye ka fo mali ane senegal danje ula lela ko yati obara ka ke ofe ako okumu ko na ka sira no okawika joyi wetiya da madoka mini oyi igelka ko fo lela ko yati siga keme ala ka fo atara doga betiginu ko karila la ko yati lela ko yati diboli okonana ako bara akera afe mekalo klimwa ani woro lela ko yati o shufa koyi ako do kleda mati mene ko fe lela ko yati brigade recherche chede munu be commissaire spécial la diboli ni fuyi olu ko infla ata tiga dani chebe ka tengamu lela ko tene kalaba ka dala nyiringa ke walila lela ko yati mimi fuyi kolonjulu ngire ni ba ay kolonjulu ngire la ba ute kala ira ko di Allah bana ka jumala fokui ka ira ka fo e do no kuina kui lela ko yati o mimi fuyi o ko o no do eka ngonota lela ko yati na manya ka fuyi jumala fo o bayra fo ko idombe ala ko ayeme ka fo lela ko yati tiga bedda aka wati na ko ne soro fere funu chama akema ka chama fere ala mali kono ani senegali ba dibiri ni ya tala ge obe mali ani senegali danjo de la ko lela ko yati mafana wele dara umma o yera ka fo okumu otiga ko ni minana boro kono kui ba o telefoni lela ko yati dibiri ju afia ba kono afia ka te tike ka doga boutique kono ta doga dara telefoni ta ko be bolu oyi o to o damine esla ajamo o ese ko sebe o to kulubali samara je woro saraka eske ay me se ko ni kulubali o o se ke diweni kulubalite zamora fo dam mete di sete ay ka do c'est la ni kulubalite ay ka do fo nake si c'est be camarade juma yoro be tu obe ina ruchewa kumare be obe ina ruchewa obe fara ni kuluballa ka oche bashite ne beti ako SCC ako ni tane tiga fa do wa telefone na diboni jofe bala ko abebuli kala ko eto okumu kono ofla ka tiga da aka lawata jama dofye kono do ni sanse be nyona do ni pitole be nyona dala ko ete almeti be do yere bulu koy do ko anga aningene kalaba do yere ko anga jeni ako wore dale presida ko ma olu ma ko ni isi jankuy ni do fara sino ka bribrini kana SCC ne ka bobula ako pursulu se kuma mena SCC ay fiembla ako adana na koy ay juru bi na kuma na wa mimi mvuya kuma gelambu dala biati ako ko fendi ni fla ako ko do afsha doyi me no sorry la do ko sa doyi SCC mimi mvuya pursulu ka wonna ni o jaraje koy bo jama fla da kun de me kanyeshi ama ala ko te essence bidan yele do bulu almeti yele do bulu ala ko te oto mayi mimi mvuya ako ni pursulu ka wonna na mena yaf mabra ka bo jama bulu ni galaba katane aye garda vira iba ye ka fo anyingali ala ko te SCC ajona na kui ni ngani la binna wa bo akika na bora na ni ngal fo ta ala ko te iba ye ka fo kuno fo na ira ka fo okumu kunene iba ye ka fo la ko te o SCK ne ko kama sura ke be akume kaso de kono ko abora kaso ko na ko te ala mame nge ko abura kaso kono ila ko te abura kaso kono ama ali clétan sur le a fait ta téléphone sur 11e jour après sa sortie de détention clétan anikena
dugumana ta songoro bila ko ba brana ah man ko de ayo gasite e bo kasola ki tani kele tani kele e tani national tugu aywa min fo wala biya wala ka fo kaso le so ale mo fam ama fam folo o mu ko nana ko la bana ko dikrite la mo ma ya ko yate min ga ka ona da o ka bo independent ko ndala ko yate anata bajangara mara bulo kono kata no ngari ke kenje dugu kono ka la dunya ka fo la ko yate yo o yara mara ka fo danga ko o fara fa chugo chejugula la ko yate ma o fe mu masika buna tike Samaira masibadu ka bene megalo kle bisabayi la ko yate abibu yalkui ale yaf mabala kenje o yara mara ka fo o danga o nyama danga folo yi premier adjoint au maire de la commune rurale de Kenji la ko yate ke ba ye ka fo ka bene megalo kle bisabayi o yada enfant yi ako ma do ko ne munu masika buna tike la ko yate ko o hirike ka do aka demela fa chebe ka demela ko o done ko fa la ko yate o flakata ijaf mabala yalku ana aka demela silentu ni kala ba ka marfa juala la ko yate kaningene karaba Samaira tete moka la ko yate ako o kere do fe kaningene karaba ye labana ka sigi katano o yere te ko fe make amano bela ko yati akoni ya tagalage ke wori nkoni na be ke feyira kokura ode ka ira ka fo alibi la kana balia o nyo la ko yati ka fo do do ko iba ye ka fo alibi o kone be o ko kuma ko na wuri da to ka hi jamana nyama ma tumina o ka siga do fara alibi la kana sabatilika bajangara ale alaminina abla jara ale ka fasilidu na la sona samara amido ke bamala to ala ka hinana amina ya rabbi jamana ala ka libasi amina ula samara no mi ka tarbi ango ta ku na nyota amita kati antara kati yɛrɛ mara ka fo kɔnɔ a yira k'a fɔ moto minnu bɛ boli ka mankan ba b'o nɔfɛ fo ka taa se moto ba ninnu ma k'olu bolili kɔni dan sigir'o la Kati marabolo kɔnɔna na fɔlɔ. Yala Kuyate moto minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnɛma ka bolo ka sɔnni sigi min kan minnu bɛ o ka cogo sɔgɔ ka bila Jakarta bɛ o la moto wɛrɛ bɛ o la n'a wulila n'a tɛmɛna e kɛrɛfɛ f'i nugu bɛ yɛrɛyɛrɛ. Yala Kuyate olu motow ko don ani moto ba minnu bɛ ni u mankanw ka bon Yala Kuyate min f'u ye Kati yɛrɛ mara ka fɔ ɲɛma an min f'u Yala Kuyate a y'i wuli ka jɔ a ko n'i y'a ta ka lajɛ Yala Kuyate ka bɛn ni kunu ye an kɔrɔ an min f'u ye bi dɛnɛ ta bɛ ka dan ni cɛ min ka Kati yɛrɛ mara ka fɔ kɔnɔ ka taa ka kɛ chargé d'expédier des affaires courantes ye Yala Kuyate a y'i wuli ka jɔ yafuma bala k'o lama ka tabale gosi koyi a ye a yira k'a fɔ moto gros cylindrique ka fara minnu bɛ u ka moto ciw ni ka o bɔ a la dɔw yɛrɛ kɛ bɛ k'o taw sɔgɔ Yala Kuyate dabɔ kama don jan ko k'a dɔ fara a mankanw kan ka yira k'a fɔ ko u bolili Yala Kuyate ko u jɔra Kati fo ka taa fɔ don min kɛra. Yala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kati yɛrɛ mara ka fɔ ɲɛma o ka nin baara in a ko wa a fɔli ani a kɛli ko a bɛ ɲɔgɔn da fɛ dɛ n kɛ effet immédiat a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa a bɛ to sen na fani Ala ye don min yira a na jusqu'à nouvel ordre a ko a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye ka se ka hali bi lakana ne ka yakubaya a ko jango ka se ka maanifinw kulo ni k'u lafiya jango ka se ka masiri tabaw dɛmɛ o ka baara la Yala Kuyate ka basigi ni k'a nati ka se ka yafa bɛ ɲɛmajɔ ni k'u na Kati kɔnɔ a ko Kati yɛrɛmarakafo ɲɛma o ye a yira k'a fɔ moto fɛn fɛn kɔni bɛ yen ni a mankan ka bon moto belebeleba ninnu ani cote minnu ka moto la Yala Kuyate ko ka taa coke o la walima u k'a bila so kɔnɔ bawo a bolili Yala Kuyate kulu bɛɛ a jɔra Kati dugu kɔnɔ fo ka taa fɔ ni Ala ye don min yira an na a ko a ma dan o ma dɛ o y'a ɲini lakana sabatibaw fɛ ba polisilakaw bɛ o la gendarmew bɛ o la sɔrɔsiw bɛ o la ko bɛɛ lajɛlen ko ni ka yafuma b'a la sigini k'a lajɛ ni maa ma tigɛ taara bɔrɔ kɔnɔ k'a fɔ ko moto bɛ bolo min bɛ se ka maaw ko ni kulokola tɔɔrɔ bilen walima ka dugu ni k'a minɛ k'a kalaya Yala Kuyate ko moto ko damaya yɛrɛ ye Yala Kuyate ko k'e minɛ min ka ka bɛɛ kan k'o k'o da i kan. Dirisa Cɛni ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ yafuma baara indicateur kɔnɔ o don Samaira la wele faamuna a n'a ta ka baara kɛ n'a ye ayiwa a faamu bɛɛ i y'a dɔn an bɛ to indicateur kɔnɔ hali bi an bɛ taa kita sira la Samaira i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ dugutaa mobili dɔ la ale kɔni panna mugujugu pɛrɛntan dɔ kunna min kɛra sababu ye ka maa 5 olu bɔnɛ u ni na yɔrɔnin kelen ka maa caman ni olu fana jogin. Yala Kuyate a kɛra yafuma b'a la kita sira la i y'a fɔ cogo min n'a ka di axe routier Bamakɔ Kita a ko Yala Kuyate a ye bi jara wulila kulu Yala Kuyate u bɛ
u ka janfa jugu la koyi a ko hukumu kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ u kɔni b'a la ka maa namana sumalu k'olu kɔni fa tɛ fu ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ a ko i y'a fɔ cogo min na ne la kuyate hukumu kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ kunu an kɔrɔ ko n'u bɛna tɛnɛdenw siɲɛkalo tile gale ma ne la kuyate mobili maa ta mobili dɔ ni o ye kare dɔ ye o kɔni filɛ k'i pan i y'a fɔ bala pɛrɛn barani dɔ kun na ne la kuyate ni a kɛra sababu ka mobili ni k'a furu mobili furu ne la kuyate a kasara a sɛbɛkɔrɔ bɔ in na bawo o nɔngɔni fɛ maa duuru bɔ ɲɔgɔn olu ni ŋɛnɛ karabala ni ka laban ka maa ta ani kɔ k'olu sɛbɛkɔrɔ jugu a ko ne la kuyate kunu bolo sanfɛ a ma dugu maa la i bɛ ja ninnu kɔni ne la kuyate fan caman fɛ mobili yɛrɛ a tɔ i bɛ a ja jugu ye ten a ko ne la kuyate a kɛra sababu i b'a ye k'a fɔ mobili in masina a ye mɛn k'a fɔ a kun bɔra Kɛɲɛba ni k'a kun da Bamakɔ kan a ko ne la kuyate fasirikɛba o dɔw y'a jira k'a fɔ ko Sorobugu ani Nɛgɛla cɛ Sorobugu ni Kasara wa cɛ de ne la kuyate k'i b'a ye k'a fɔ a dɔw la ko in ko a kɛmɛ o ma surunyana ne la kuyate mobili a yɛlɛlen filɛ ya tuma b'a la pɛrɛn-pɛrɛn dɔ kun na o ko min ma ko engin artisanal explosif improvisé a ko ne la kuyate mobili yɛlɛlen a kan ani a ka mobili pɛrɛn a ko si ma kɔrɔsiya ye a ko a kɛra sababu ne la kuyate ka se ka ɲa fɛ cogo min na maa duuru ni ŋɛnɛ karaba o nɔngɔni fɛ maa ta ani kɔ k'olu sɛbɛ kɔrɔ jugu a ko o nɔngɔni fɛ dɛmɛ kun taara ka ɲɛsin maa juguninw ma ne la kuyate k'olu salo ka taa kɛnɛyaso la kɛnɛyaso min ka surun o la a ko ne la kuyate olu masiri taba o nɔngɔni fɛ olu nana ne la kuyate ka se ka hali bi maa minnu kɔni bɛ yen ka se ka ya tuma bila dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma lakana sabatili baaraw la ni ka laban k'olu dɔ ka taa n'u ye ya tuma bila fa kɛnɛyaso la a ko ne la kuyate kalo min filɛ ka kɛ ko kura i b'a dɔn k'a fɔ hali bi kujara wulila kulu ne la kuyate u kɛn bɛ ka u ka kɛlɛ kɛcogo ni k'olu yɛlɛma nin waati in na n'a ma ɲa k'a fɔ an ka cɛfin tabaw kɛn bɛ ka buteli na suguya bila lajɛlen da o kan u kɛn bɛ ka kɛlɛ kɛcogo de yɛlɛma o filɛ ka taa siraw seni ni ka pɛrɛn-pɛrɛn ni k'o denw siraw kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ni k'a furu ni mɔbiliw ye ni ka maa namana sumaya ni k'o bɔnɛ o nin na Dirisa Seydou Jara ale de y'a fasiri ne la kuyate an y'a salo ka bɔ indicateur kɔnɔ Samara teliya la faamuna teliya la an bɛ to indicateur kɔnɔ an bɛ kuma ɲina samiyako kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko binakun ne la kuyate awɔ an bɛ mɛn kalo da kosɛbɛ juin kɛ an taara juin na ka ban juin bi ye juin kalo tile fila ye Sikaso anw fɛ ni juin sera o b'a sɔrɔ anw bɛ samiya kɔnɔ i y'a dɔn ok e t'o dɔn e sɛnɛkɛla ye wa Samara kɛlɛtigɛ man di n'a dun ko e bɛ sɛnɛ ko ɲɛ wa kɛlɛtigɛ man di baasi tɛ sabali ne la kuyate anw ka cɛkɔrɔba ne mɔkɛ a tun b'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko juin ko tubabukan don komi ko sɛnɛfɔkan ko kɔrɔ ye komi émotion sɛnɛfɔkan don ko b'a fɔ ko k'e sira o ko fadenw taara k'i to ko mois de juin kɔrɔ don sɛnɛfɔkan ok donc mois de juin kan ka sɔrɔ i tilala fɛn bɛɛ la ka ban ale tun b'o fɔ an ye o faamuna ne la kuyate a ko fasigi an y'a ta a ko n'an y'a ta an bɛ taa ya tuma b'a la ba fila cɛ dugu minnu bɛ n'o kɔma ko interflevu ne la kuyate nin waati in na o kɛn bɛ ka wele da ko ye a ko ne la kuyate wele min don kamanagan wele don o y'a da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko ne la kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ n'a ka di ye samiya an bɛ o kɔnɔ ka ban a ko ne la kuyate dugu minnu bɛ ya tuma b'a la ba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka di ye a fɔ interflevu nin waati in na o ni kamanagan o de bɛ ɲɔgɔn na a ko ne la kuyate dɔw bɛ da o tɛ sunɔgɔ ne la kuyate dɔw yɛrɛ bɛ sigi ten u kamanagan don u ma fɛn kɔni dun a ko ne la kuyate ka sababuya kɛ dugu ani kamanagan de bɛ o kan a ko n'i y'a ta ne la kuyate kamanagan fɔlɔ o de ye nɔgɔ ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ko filanan ne la kuyate jiko gɛlɛya o jɔrɔ bɛ o la sabanan o bɛ tali kɛ lakana sabatili baaraw la a ko n'i y'a ta ne la kuyate ka sanga ni kunnafoni sɔrɔ cogo dɔw ye i b'a ye k'a fɔ dugu ninnu caman kɔni bɛ ne la kuyate min bɛ tali kɛ jarawulila kulu olu ka jagoya ni fin saraka bɔ n'o kama ko zagati ne la kuyate u bɛ sen na a ko nka ne la kuyate dugu fana bɛ yɔrɔ la minnu na minnu ma sɔn hali bi ka se ka tɛgɛnɔ bila kɛ ni jugu ye a ko ne la kuyate olu kɛn bɛ kamanagan ye olu dugu bolo bawo samiya min sɔtɔ don ne la kuyate jugu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sɛnɛ tɛ ko tɛ se ka sɛnɛ kɛ o kuma jugu ye dɛ ne la kuyate u ye fayɔrɔ la kuma jugu ye dɔn wa n tigɛ b'a da ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ samiya an kɔni bɛ o kɔnɔna na k'a fɔ nin waati na k'a fɔ ko bamanan ma ko a tɛ sɛnɛ kɛ ne la kuyate a dɔw la
o ye dugu ale kamana gaye a dun fo en bangana ka fo ko Sénégalais ni ye dabaku bla ka ku mine ko o ye maluku ye bulu la kwati ako kuma ko nana e ba ye ka fo ni wati na Sénégalais o ni kamana gabe nyona bafla ani nyon chede ako la kwati bagangene do baraka ye u ka maraburu kono ko ga bagagina mu ni marfo be nyona ko o baraka baba ta ka nyishi uluma ka fo na ya ka furu dabbe amina ka mushu bla ka furu du wa ko kuma tala aiwa la kwati ako ni ya tagalage ako u kamana ga udi do uluka ako dubu munu munu be ni benya sabati me ulu jugu ni nyonche ako ulu fana be kamana ga na suwa bla jene kane gake ka suwa ke ka foko jaga ko uboli ko u jagwa yi ako kuma ko na dubu munu be bafla ani nyonche tayiro male ale ka fola ako uko ne wuli da jamana nyama we ka fo uka do fara albi chefin tabauka uka yorola ni bise ke subabu kanani basigi ani ijisigi ulu bulu wala sa samya ne ando ula la ko to ukasiga sene barake jango kasiga mimi fuye dala dumuni numanu ko soro ako non to la ko yati ni ye fe ko ni mine ni ye fe de sene kalama ni je daba kuyi ako amalu fenda ma ako dala ko yati ula bina manya ka fo bola ngoro o jomadi ako no ngon ko ni dawala o sabatili o nyima o de daba kala yi ako dala ko yati ni ulu bala ko ke ako ba ye ka fo o ye kamana gango o bulu ako ni atalage ako kamana ga fana ni ako de berger armé nge Sénégal fla mumbe mishigena ni mama fonde be nyana uruka furuko de berger ali amano akoni atalage wa obana katoka babali ke kanyishu uluma koi kafuna ya ka furuko na yada amanga baron bla akona wa foto bwala mama fon flambulo tawu mali ale de ya fasiri nyeka nga nyina na me nyeka nga nyina de mama ko ba shite aiwa na naso ya jamana nyino amajige akafu na wili kaine okulubana fere fana blast inshallah ula mi nouvelle horizon ta samaira awangata na nouvelle horizon ta samaira amitaka ni taliko jafarabi hakila samaira ni wati na jafarabi akumbe bulu la bi sankili mbonyo ngo o nga bora bulu la kosaina o kofe tuguni ibaye ka fo anga finitiku wili ka jogo sabatika sika tatuguni ni balu toni mugani o katodi ni ndugu kono duma lala kuyati akara ka bene karudo megalo kle bisa bani kile samba flari mugoni woro yi ibaye ka fo gali lala kuyati etika kuru ibaye ka fo ko chefin tabamu kumbi lala kuyati lu ulu kume jafara benu o mena yi lala kuyati ibaye ka fo ulu nona blanu o yi relevu yi ako okera ako uyo kuna fo nduma yi ako fena mi lala kuyati ako makuro mu ntara jafara bi ako jamana nyema o ma otira ulu black atade ako mi metalike nyotoni muwa bonyongo na kadi dumunu fe tonu muwana lala kuyati ako otarano uyitu ko ko jafara bi lala kuyati o mi ne kata di jafara be kawma ako ni ata lala kuyati nya fe to mena jafara bi awul masita ba do kume akono yi lala kuyati do yi kalu woroke do yi kalu lovlake do yi sangelenke lala kuyati wala sa kasiga lakana ne ka sabati kanishi jafara be kawma akona manya ka fonu wati na jamana nyema ko ni ukawlika jobu na ko sebe ninga sababu kasiga fiembo da jafara be kawma lala kuyati chefin tabamu kume uluka wati abana na manya ka fo odu anganyo fale tewa ako irelevu uluko ni sira jafara be kawfi lala kuyati mimi fu ninga misunja ade farafaye digodi nyoro lala kuyati nyafi chukuna utato jamana nyema yu osama kui bo mimi fu dara dumuni tonu mwabunyanku lala kuyati utara kadi uma wala sa okasiga tano oyi yaf mabala duwi konana ako lala kuyati akira kewali mimi sunja ane anyagari lala kuyati abwana ko sebe ako ni aye ka fo lala kuyati ako dugudo ngoni kuma rema yu uru da fana kara ka jamana nyema fu ni ka tare bo ya ira ka fo lala kuyati ni ko tara ntuwa ina adora okoni jigisigi ane aklisigi kunyo nte lala kuyati mimi fu ni watla ba kuma fa gela uru buru ko ngane wati na mabesiga fo ko tare do ko alhamdulillah du lala kuyati kasani ya mabana wati na baro abala kadu ako ni ya tara lala kuyati femi won tara no ubitale ke ya mabala baro tonu mwaina ako lala kuyati mino mugudo ula ako sukoro be ula ako tunu be ula ani moro boro chama yara be ula ako lala kuyati mu ko na ibaye ka fo uru jigisigu yi bo lala kuyati ni mimi fu yi ni tro to dumuni fe ye inye koro lala kuyati adola abe ma aklisigi ka adola ali ma fembla eda ako bo mimi fu yi fa duguje odi ko yi ya jigi uyi bada yi de ma konti ali de ya fasiri lala kuyati mimi fu yi ya
salo ka bo nouvelle horizon o konana o do Samaira hakila bi kuna funi bala ame fere ke ka bla na si sebe ko tara hakila kuna funna kuma ba to moto mana ka la se kanu ma ko ma ama jigi aka fo were fana e famia so bi kuna funi ko atasrala o wato se na finya bodon te zara kun fulana amu nya madaka so ga singa o be bela ko yati amona e ga ni dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Tiens mon père Mika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye to kunta te zara te ka tedi abisa pisa babo ni te wore be ni ya gla kura ka sagi kana na ka ke gurgo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa de moi on est bien te ka te la higa so za bo le me fele fe nga de jama jara kadua ke tezara makele gadanga mena budoji Allah farafidenu jara kadua ke tezara makele gadanga mena budoji Allah Jilimuso Samaira antara ndana ko ko sebe atuma fa kadama dangan ka te mo ka de na fundi e ba kuma jashe na fundi ko ni an ngene ka frenda shi ko na fundi balan fana sonson webi ano bitay na faka shiana bitay kuma na yado awo watla ko tewa oda to nya kura kan ko ma biko ni amini mfuyi no fo ni gafi okuma me ko sebe ngana manya kan fo ya fo chomina an sera ka kuma ba no ngoni salu o de kan nyo foto kuma ba ai akide ba dafa ne yace la jamizo ne tibini jemkanye ya ambura ka fo sa kuna fani gafe kono kulu classique kono na mauka nyonda abara ono do na faso mali kono kuma kono na onye ka kuna fo nyina do sa jo sidibe ani Samba Traoré la ko yate anya olu chikata duku kono ukaseka take anklo na nyai wala sa kaseka do defu nu do na chokodi ministru ira ni mena olu da ane kan do nda la ko teni mafilo na no odoi so mo so mi so la ula jadi ya ngaje ko nyama ka fara kan nyoka Nina defu baro kululukali kera ka sangani bitene ye juenkalo kle folo ina fo Bamako ya no Mali fantan anani bela ka demine kaifu kidala ministre de l'éducation nationale ka kuma la ka foko Mali écolium bebala ka nyorondan baro ke bi ina jatemine ngina defu la écolium batan ani shigini akunkan fe olu de bala ka ngina defu ke ko bashi foi fanama so ka bini baro damnena ministre ajira ka foko ngina era do farala écolium kan doni ka sangani des fois avec abarabe que abarabe damna ni école donc kera dom minaire le jour de la rentrée en bas abarabe damna donc biambe 1er juin 2026 examen des fous avec damna bi fambe malikono nyina kwani alhamdulillah sawa e sante meno na fana bon nyina ngwani amsega fo ko tagabulu la akafsa depuis dugu jɛra foyi ma bɔ foyi ma kɛ donc a ka fisa quoi. Groupe scolaire Mamadou Konaté o de kɛra yɔrɔ ye ni ministre garisɛgɛ donna yen na ka baaraw kunfɔlɔw kɛ yen nɔ kɛnɛ kan ministre 6 ka fara ale kan olu de taara min b'a to ka taa jira ekɔlidenw na ka fɔ defu tɛ fɛn wɛrɛ ye hakilisigi baaraw de don i ye baara min kɛ san kɔnɔ i bɛ la ka taa sigi o baaraw de kan donc k'u ka da u yɛrɛ la u ka baara kɛ basigi kɔnɔna ye. kɔlɔsikɛlaw o le surveillant ye ɲɛ mun f'u ye ko an dalen b'u la parce que an de sugandi kubila ye donc an dalen b'u ka baara la mais an jigiw ye ala an jigi ye ala ye mais an jigi ye olu fana ye k'u ka baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na o ye surveillant ye écoledenw an ye mun f'u ye u ye kalan min kɛ san kɔnɔ u bɛna ɲininkali o de kan question tɛna d'u ma min t'u ka programme la min jaabi t'u ka programme la o tɛ yen
donc u ka baara kɛ u hakili sigilen inchallah a bɛ ɲa an bɛɛ bolo a bɛ ɲa olu bolo voilà ni résultat bɔra don min na an hakili b'a la nin centre in ani centre bɛ mɔgɔ caman bɛ déclaré admis c'est-à-dire u b'u ka defu sɔrɔ. Ministre kelen ka enveloppe fɔlɔw dayɛlɛ k'a jira k'a fɔ ko baaraw bɛ se ka daminɛ an ye école dɔw ɲininka hali ni dɔw ɲɛda i b'a dɔn ko sɛŋɛ b'a a dɔw ɲɛ kan nka dɔw fana jira k'a fɔ k'olu sirannen tɛ sabula olu kelen bɛ ka a labɛn kabini san daminɛ la k'olu b'a ɲini ala fɛ ka u bangebaaw nimisi wasa sabula u bɛ baara min na u ye ko u sara t'u bolo. A ka wusa labɛnnen don a kun fɔlɔ ka fisa. Ne bɛ classe de 9e année la Abel Watara ka école la an bɔra rédaction de ka épreuve la et pour le moment a jara ne ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la sisan kɔni ne labɛnnen don ka sujet tɔw bɛɛ kɔnɔ n'Ala sɔnna ne ye ni siɲɛ fɔlɔ de def la yan kɔni kalan ka ne ye maîtres bɛ baara kɛ administration mɔgɔw fɛnɛ ye mɔgɔ ɲuman ye u y'an préparé examen na parce que an ye examen bila 3 de kɛ a bɛɛ jara fɛn mun ka ne ye o ye ka kɛ docteur ye fɛngɛ pneumologiste min bɛ fɛngɛ mɔnbana fiɲɛ sama fɛngɛ ninnu a bɛ baara k'o de la bɛɛ k'a ta k'a yɛrɛ ma kana mɔgɔ si ka fɛn lajɛ parce que n'i ye baara kɛ so kɔni u tɛna ni fɛn ye min ma di ne k'a ye donc i bɛ se k'o kɛ. Rive Gauche ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ ko ale ka centre la ko centre 100 ani centre 50 kɔ de bɛ yen nɔ nka groupe scolaire Mamadou Konate la écoleden 100 ani maa 66 musomanin 78 cɛmisɛnnin 88 o de bɛ centre in kɔnɔna na directrice y'a jira k'a fɔ ko baasi foyi ma ye kabini baaraw daminɛna k'a b'a jigiya k'a fɔ fana ko defu ɲuman fana bɛ ban sabula kabini defu ma se ko sensibilisation caman kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to foroduw kana kɛ cogo min na. An bɛ Ala fo ka barikada sensibilisation caman kɛra année scolaire kɔnɔna na sensibilisation message passera an ka ministre yɛrɛ ye caman k'a la an ye dɔ k'a la an collègue enseignants fana caman Ala y'a kɛ message ninnu passera bi sɔgɔmada in na an ye constat min kɛ an ɲɛ b'a la écoleden si ma don ni saki ye centre d'examen kɔnɔna na kuma tɛ salle de classe ma donc u bɛɛ nana ni u ka pièce u ka biki u ka carte scolaire min autoriselen don centre kɔnɔ u nana n'o de sɔgɔmada in na surveillant bɛɛ b'u ka salle kɔnɔ écoledenw fana nana u ka examen kɛ ne ka niveau la écoleden 39 961 candidats. Il y a 150 centres de bien. Ɲina i n'a fɔ aw de ɲɛ b'a la jabarani na cogo min na i n'a fɔ san tɔw écoleden fɛn fɛn mana na i n'i ka saki tɛ don cours kɔnɔna na o kun tɛ fɛn wɛrɛ min b'a to fraude ka se ka dabila cogo min na écoleden o écoleden n'a ma ye k'a fɔ k'i bɛ defu la i ka da i yɛrɛ la dɔnna min b'i kunna i ka t'o la waliya kilasi kɔnɔ ko o de ɲininen bɛ écoleden bɛɛ lajɛlen fɛ ministre de l'éducation nationale a ye welewelekan min fɔ k'a ɲɛsin candidaw ma k'a fɔ k'u ka da u yɛrɛ la u kana fraude kɛ. Defu ye diplôme ba de ye tiɲɛ fɔ diplôme fɔlɔ de don n'i y'a sɔrɔ i bɛ taa lycée la ni i ye lycée examen fana kɛ bac i bɛ taa université la voilà donc an bɛ denmisɛnninw la bɛn de pour ka kɛ olu de bɛ sini président sini ministre olu de don donc n'an man jija pour ka former bien c'est-à-dire u bɛ kalan min na u ka kalan ka sabati u ka kalan ka encadrer u mago bɛ min na a ka k'u ye a ka d'u ma an nana o de kama ɲinan candidat augmentation dɔɔnin bɛ yen 900 ani 2 o de farala a kan par rapport à salon. An bɔla joona k'a fɔ defu ye kalan ye ni a b'i bɔ kilasi fitinin na ka taa kilasi baw la sabula ni ye defu sɔrɔ i bɛ taa 10e de la o b'a jira k'a fɔ ko i b'a ka don sanfɛ kalan hukumu kɔnɔna na o la defu ye fɛn ye n'a nafa ka bon denmisɛnninw ka kalan hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ ministre n'a ka délégation ye munumunu salon kɛ salle dɔ kɔnɔna na ni ka taa écoledenw yɛrɛ hakili sigi min b'a to cogo min na u ka da u yɛrɛ la u ja kana wuli an bɛ dugawu de kɛ ko Ala ka defu in diya kosɛbɛ.
amina yarabi Sadio Sidibe ire bora kaye ministre kumana kalande kumana académie nyama fana iri gojila ale fana ye lasuluke e baye ka fodda kuriya kele abe min jira o de bara teme cogo nyuma yi da ko ete cogo mena sanrota bisiga soro mali kala kuma da ko min kan an se ka jira soro konana na me do rike cogo mena bara dum ala ka be wasa era akonana amina yarabi batu la ko ete ma adolo dichaya ridiko les plats de chez nous ayere ka dumunu hakila tarata o fe ma o kundigele no ala ka se ka dumunu to bichogo yi o bi anya kanu ka boni jugade e dumuni mandi ya e biso glawa samaira alala ata glan chogola e me de ke yenju ba to sa anga glan chogola ya fama ko ne ma da ko kale kama ko wala siza ya foto mena jua a glan choko o ana ma hakili ji ola kasanani e madam Keta amitra ka jowi Madundo jerejam flebago o bela jeleni nyawma o sigiyoro la oga jamgam mandido no le plat de l'AES le plat de l'AES na le toba fo ale be jamana saba no e Mali Burkina ani Niger olu ka seku ni dongo tobligo fta fanfela la ko do bala bi ani muso ba do be nyogombolo na micro dama aba présenter ne bay ni nyawma c'est ibe segi to ni jam fay ni to ko amnata dañugo ni bay bena plage meni présenter an la jabagaw labi anga faso dumuni no ya yere bara dumuni no e juga no fa go représenter labi fala an la jani fini no sisa ni malo shureta malo su juga ni ore kebi meti ga kala gan ya bara fe jega jala o fana bara fe an sumala ani koko ani jaba ani furunto ne wule tabi no ke nga malo su jugala don ne chien fula ka e ko malo su fana be kani jugai o be fenge ani ko jega jala me kala ani sumala o ba ira ka fo ko anga jamana richesse bare bala ko sebe ka fo juga be se ka glan to go wala ka fo ni finite ou bien ni fenge warate fo ka tase ka malo ke jugaya aywa amena jume dam ne saniba bo sisa namba e juga malo su juga ke amba dam ni malo su yere donc ni nga malo su ko awo na yere ke amba bi machine ka karkar donc ni ya karkari fini be yele to mi afana be yele ti donc ma yele ngo flake kana tiga fana yele kaninga malo su nyaka mi nyona fini yele ngo nani ngo fo duru abe depa abe mo ka be parce que ni tiga ma mo ni ga juga no rabi kono fu abi kono to don sanga mo ko raba ka cha don la ni malu shuta banaba to ka cha jabeti to ka cha c'est pour cela ka nyanga malu shuta ka ke zina jugai don ni nyaka ni o yela ngo duru ke be gankala a finition de la be ganga yela ngo duru na be gankala don ni gankala sa ni nga jega jalan ko ka fara ka susu ka kala ka koko kala koko hake mbabo parce que bete koko fe koko hake mbabo dron mbo kala jega jana ni anga base parce que on imagine que dumuni na parce que gata flani en fait en frafina anafaka beaucoup jugu avec tola avec shola avec jugala avec fin chamana e niya yere ka barakelo nde ya ayere buleya ni anga buguri jew nanga timinin kala ulle ke sege kata yambolo atwaruta wafurna ko bicarbonati bo bicarbonati refleni furudingula ube ni eduni ke ni kona tona ba ke ga don ke jila kana bi kona jigi ni ne malo klo kelenta be jili tri keleni clare ke kalami émission bato ame fencha ma famia surtout en guado na kuranu mina nga jugala mi mbake nitina ka ayela ko flani sabata déjà ala glane barale bani ne mbolo ya ne ba glane ka blambolo para donc si ça mbata kala mi ni ala mi mbake nitina ka yela ngo kele ni ala mi ni abo donc aflana be gankala kanga jega jala ni fon susu ka kala donc na mona akala mani doro menga sumala mu ni ta ka kala kala maka nyofe ni ayela ni asira iba don to de ka asira bona mona doro ire ba do juga ire ketgo fe ase ni ba kala watu wasoro jire bala ama funu ama yele parce que na mona doro ba do be fara kiseka donc gan fana be bli donc le wara ki ga juga ni ga ga mona
nga juga mana nga juga ko an ye juga nya i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an bɛ maninkaw fɛ yen ba tɛ se ka bon sa ni y'a mɔlen ba ni ne ka ni gana mara donc mina sumbala mugu in dɔɔni kɛ awɔ ala maga tɔla la o taara la o kasani bɛ yɛlɛ fɛ donc ani ka kɔgɔ dɔɔni ni ka kɔgɔ mugu fana dɔɔni k'a la ne siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ k'a ye ko sunbala bɛ kɛ juga la an bɛ fɛn caman dɔn nin émission in senfɛ bon ne ye sɛgɛ min yira la n ye sɛgɛ kɛ gan de la ani tiga la awɔ a yɛlɛntɔla awɔ sɛgɛ bɛ kɛ tiga la ani gan awɔ k'ani juga la maga ɲɔgɔn fɛ a yɛlɛtɔ n ye n ka kulujɛgɛ o y'a sɔrɔ n y'a ko k'a jɛ k'a fara fara k'a bunte k'a k'a la a yɛlɛntɔla n'o yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ n ye jaba kɛnɛ min yira o la nin y'o sotelen ye donc n ye karɔti dɔɔni k'a la komi karɔti nafa ka bon o y'a yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛn ye a ka ɲi ɲɛkisɛ ma donc ani n ka sɛ dilannen bannen ye voilà ne fɛ ka n ka juga derese san ka kɛ assiette la ni jɛgɛ ka di ye i b'o k'a la ni sogo ka di ye i b'o k'a la ni sandusi ka di ye i b'o k'a la a bɛ dépend ni fɛn min se b'i ye i b'o de k'a la. Ni an ka juga tobilen bannen yɛrɛ la juga in juga yɛrɛ dressé cogo ye ne dabali ban parce que kuma dɔw la i t'a dɔn i b'i ka plat dressé cogoya min na mais a ye galama ta ne b'a dɔn maninkaw tɛ nin dɔn olu ta ye k'a kala dɔrɔn k'a to a sanfɛ ani sɛ folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase an filɛ jamaw ma. ok n bɛ an filɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n b'a ɲini denbatigi bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a ɲini an ka denw dege gaso tobili la vacances yɛrɛ la an ka denw gɛrɛ an na gabuguda la u ka se ka tobili dege parce que muso caman de ye furu de ka taga duba kɔnɔ i b'a sɔrɔ u tɛ se to tobi la u tɛ se basi tobi la u tɛ se juga la foyi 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 an ka essayer an ka denw gɛrɛ an na an k'u dege gaso tobili la. o diyara n ye yɛrɛ a tarawele de don a kɛra tarawele ye bi komi a kɛra tɔgɔma ni tɔgɔma ye n tɔgɔma a kɛra o ou bien sɔgɔmadon n'o jɛrɛjɛ filɛbagaw ni ne tun b'an fɛ k'a yira aw la bi Plado Layes kɔnɔna na n'o ye juga ye n'ale kodɔnnen don kosɛbɛ maninkaw fɛ yen n'a bɛ dun kosɛbɛ jamana wɛrɛw la an b'an bɛɛ yɛrɛ fo Aminata Daɲɔgɔn n'ale yɛrɛ ye juga tobilen yira la n m'a dɔn aw bɛɛ y'aw ka tata sɔrɔ a la an b'a fɔ k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Kuyate. Samira. Ni a yinyana. I bɔra ka malo su juga ye dɛ. Wallahi n'o ye. An bɛ fini juga de ye ka caya. Malo su juga. Na tila ale fana ye kokura ye. Nka nin ni yinyana yɛrɛ. I y'a dɔn. I ko nin tɛ maa fa de. A ma nɔgɔn dɛ. A ye cogo kɛ. I tɛ foyi kanu i k'a ta k'a di. Min fana b'a sanfɛ yen. Ne ko nin ye sɛ woro de ye. O fana b'a sankɔrɔ ta dɛ. An bɛ min f'u ye. Awɔ. Nin waati la fo ka daji caya da. I y'a dɔn. Kamaram Keita fo. An b'a fo. K'a ka tobi kɛra fo. Yɛrɛ Kuyate waati na bi jɔ dɛ. Waati sera awɔ. Ayiwa Samira an bɛ bonyamasegin foli de kɛ i n'a fɔ an y'a daminɛ cogo min ka ɲɛsin an kanubagaw ma barika da kan minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an tɛ kɛ foyi ye ni olu tɛ siratigɛ fɛ minnu b'u sigi k'a lajɛ sanga ni waati u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin u ma k'a fɔ ni min kɛra an seko n'a damayira ye bi jɛmukan kɔnɔna na kunnafoni na ayiwa nisɔndiyala k'u lase u ma n'ala ma basi ka na n'a ye sini fana fara an si kan olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na. Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan. E yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kuma a tɛ fɔ ban a tɛ ban fɔ la nka hakili o de b'a tɔ dafa o la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni yafuma b'a la baara boloda cogo ye bi jɛmukan kɔnɔ o de ye nin ye ka kanuba cɛman ni musoman fo denmisɛn ni maabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Lala Kuyate n bɛ min fɔ i ye sababu ko kana ɲinɛ a kɔ hali n'i ma to d'a ma i ma ji d'a ma n bɛ min fɔ an ka sababu ɲuman n b'a fɔ o ye yafuma b'a la an fa n'an karamɔgɔ ye Bani fa Bangoni Jɛngɛnɛbugu la ani denbaya k'o bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ u ye ni ka laban ka dugawu ɲini u fɛ sini tɛmɛna e ma taa samɛ fo n ma taa fɔlɔ dɛ i bɛ sira la e m'a fɔ ko bɛɛ wuli kunba i ka sɔgɔmada ye n y'o fɔ an ka danfara b'a la sa dɛ ni dɔgɔkun bɛna ka so i ma se dɔrɔn samɛ fɔli ban
bana wanangan tele bela keti anga nyama ya sofu ka damne sanfɛ fa duguma ka bela jeni fo kanu ba chamani musuma fo len ko fe ne dele ka fo yi madu fo yere ye chike ko nyuma na wala anga dibla barakela ko na nyina olu ko bela ko yete ba mano ko kuma do ko to ni ko ma nya dunu ko sani ki ta ke sino chamani ya to ba ko ate dunga min to e bi se nyonge oyi wala dibla barakela olu ba ndime bara na ko wala me min fo ne ka fe juti klama bi akumi l'enfant prodige de kia min fo adama eskulubali l'homme doit manger contre le stress l'homme et la nuit akuma la kamin fo ka ndika ka fe jona ka tufa akere fe ne ka siga min fo kuma ka ne ka mina ka kene ya e ko nege di min fo ye ay fo te yakoro kito ya muru abu fa amerika ba ta cho me ba suroti de Alhaji Musa Traoré bala ba ne ka bonjugo ne ka na ko e yangoro de yakoro kama ngoro ba bo kabla wala me bala fo ka nyajerbu ka fo achwala wambora min fo ya meta irejina la ko yete de ka fo yi ko baw teke ka chaya na do yere bo man nyon fo mancha bi min fo yi responsable technique re atika de kuma division na bi asiga jaw chari to na bla jini ka siga so ya jagile kulubali ya mafo ka wore nyima do ale 12 métier 13 valeurs de l'homme de minimana ya bla fe minga e ba fo ko abesura ka ba fo ka jugo ka ala sigime ni fo yi ka jaw ko le ka chari jina da jini ka so min fo amba fo ka wore nyima do la ko teke kan ba chamani musuma fo mali ko na ani mali ko ka sibe ke jëm kan ka shuna a janfara shini 10h 11h jëm kan ko ne e amenion so no ko dangana mai la ko de seno chama fo la ka clear dama la ko te la ka basigi na mali ko la ka ando bakele fe ka bo la ko te bitango bla ala ka shinira amina ya rabbi ina kizarade ka kenya ani lafiya sabati bela jirin farkuro la akadi ko jibo media garan baro de nega wa bela jirin ni da wala ni le ni ka bantoro bela jirin ni sodia ni ko jole starire mais awa kuma na chansa ne de stari ne kadi wa ne dumuni tinya ne de les arai ne kadi demisanu ye ko mokorobo krebete ka autoni minina ava kolo sigi ka o modia o de ato ne kadi demisanu ko sebe ko yare fo jumeni kadi ani jumeni be manchenya ne de docteur na concentré zara ne kele pedro ao na ambere stari Moko Minister Manchama ayto biko na sambala ni sugandi ni zara ka dum fenini abiso mani fere yorobe zara ye ni wosolo SRL ka produit la ni